ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye i y'a faamuya b'a la o ye Ɲangi taara kaso la a kumaw cayara an ma temps sɔrɔ k'an da don o la an bɛna hakilina fɔ o ko kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle minisima ye an bɛna kuma minisima fana kan n'an bɔra yen nɔ min ye Abulaye Diop ale fana ye koda tubabuw kan a ka bon hakili ma n'an bɔra yen min ye ministre de l'énergie nka cɛ ale fana ye koda zonw kan a ka bon hakili ma an bɛ an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Burkina Faso olu fana ye terroriste faga a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Tchad général min n'ale démissionnera an tun kumana a ko kan an ka mɔgɔba dɔw y'an wele ani an y'an ka radaru bila Tchad jaja o binna Tchad comment s'appelle ministre de défense o binna kan de i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o la o binna kan kun min na an bɛna o fɔ min ye Tɛsɛlit kan fana ye o kɛra an ta ye Tɛsɛlit kan o kɛra an ta ye an bɛna an da don o fana la k'o walawala voilà bon an ka dugu dɔ fana bɛ yen nɔ ko comment s'appelle Tamalat a terroriste fɛn fɛn fana tun bɛ yen nɔ an y'olu bɛɛ faga ka ban pewu an ka dugu dɔ bɛ yen nɔ vers le 3 frontières Mali sɔrɔdasiw ani Niger sɔrɔdasiw ani comment s'appelle Burkina sɔrɔdasiw olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a faamuya b'a la Tamalat dugu dɔ bɛ yen nɔ terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ u y'a bɛɛ faga ka ban pewu ala ka barika don Mali armée ni Burkina ni Tchad Niger armée la ne balimaw bi ye le 23 octobre 2023 bi ye le 23 octobre 2023 ka musobaw ka musoba fɔ Baculi a bɛ ka fantanw dɛmɛ bi a ka bon hakili ma Baculi an ka foli bɛ dan tɛ foli min na fantan min bɛ ka dɛmɛ bi nka cɛ a tɛ ku TGV kɔnɔ Baculi bɛ ka fantan min dɛmɛ bi a tɛ ku TGV kɔnɔ ka Baculi fo ka waleɲuman dɔn ne balimaw an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ min ye Ɲangi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Ɲangi minɛna a bɛ kaso la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw deli an bolo fila bɛ an kɔ i y'a faamuya b'a la u ka Ɲangi bila an bɛ an ka kiiritigɛlaw deli ka tila ka ɲini Asimi Goyita fɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ aw jija ka Ɲangi bila parce que nin waati in na a bɛ ka faso dɛmɛ kosɛbɛ voilà a bɛ ka faso dɛmɛ kosɛbɛ sinon Ɲangi filila an k'o tiɲɛ fana fɔ Ɲangi filila a ye sira bila a ye kuma min fɔ kuma fɔta tɛ nin kuma sugu tun man ka bɔ a da kɔnɔ parce que e tɛna kiiritigɛlaw ka baara f'u ye mais hadamaden ni fili tɛ ban i y'a faamuya b'a la nul n'est parfait bɛɛ lajɛlen bɛ fili mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ji min i bɛ fili k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u ka hakɛ to an bolo fila bɛ an kɔ u ka lajɛ u ka Ɲangi bila sinon tiɲɛ tɛ Ɲangi bolo dɛ parce que a fɔra bɛɛ lajɛlen ko sariya kuraw de taara ani sariya kuraw taara a taara maliyɛnden bɛɛ de kama a ma taa mɔgɔ kelen kama dɛ a taara maliyɛnden bɛɛ de kama i bɛ fanga fɛ o i tɛ fanga fɛ o sariya taara bɛɛ de kama la loi c'est pour tout le monde bɛɛ k'i kuma fɔ cogo dɔ nin waati in na n'i bɛ kuma ka dan hakɛ dɔ la n'i bɛ kuma kana kuma ka dan sago n'i kumana ka dan sago dan fana b'i sago voilà k'o ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakɛ to u k'a lajɛ u ka Ɲangi bila voilà u ka Ɲangi bila sinon an bɛ ka kuma caman mɛn vidéomani dɔw fana bɛ panpan na k'olu bɛ vidéo kɛ dabila dɛ olu b'a kɛ tan mɔgɔ kana dusu bila hakili ɲɛ ni ko kɛra i b'a ko ta ni hakili de ye quoi mais ni peresera ka kuma dɔw fɔ kuma ninnu bɛ tila k'i yɛrɛ lagosi quoi an k'an kuma fɔ cogo dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka fanga dɛmɛ bi k'a ɲini vidéomani bɛɛ fɛ ni dimi donn'i la ni k'i b'a bɔ dɔ de bɛ fara kan ni dimi donn'i la ni k'i b'a bɔ o yɔrɔ bɛɛ dɔ de bɛ fara kan voilà sinon sariya kuraw taara an bɛɛ de bɛn'a kan k'a fɔ ko tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye sariya kuraw ta walasa baneni bɛ se ka dabila cogo min na walasa taɲiniw bɛ se ka dabila cogo min na baara bɛ se ka kɛ tiɲɛ kan parce que ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ an yɛrɛ de ka c'est à dire u bɛ anw yɛrɛ de fɛ quoi u bɛ anw yɛrɛ fana de ka baara la n'an y'an kuma fɔ cogo dɔn ka kuma ladamu ni bonya ni fɛnw kɔnɔ bon an denw bɛ n'an kɔfɛ olu fana bɛ danbe sira ni fɛnw ta quoi voilà k'o fɔ an kanubagaw ye nin yɔrɔ in na an bɛ Salimata Tarawele fɔ min bɛ Amérique musokɔrɔba in ale ye vidéo kɛ vidéo ɲɛna a ma foyi fɔ vidéo kɔnɔ ni sabali tɛ
ka tila ka jo bala fo Senegali ale fana ka vidéo an y'a lamɛn nin de ye kuma fɔ cogo ye mais ka bɔ ka fanga neni walima ka bɔ ka kiritigɛlaw neni an tɛ don mɔgɔ si fɛ i y'a faamuya b'a la o sira ninnu an tɛ mɔgɔ si dɛmɛ o sira ninnu kan kiritigɛlaw b'u ka baara de la o ye Ɲangi defa ya Ɲangi tun kan ka taa comment ça s'appelle kaso la parce que a ko se ma se mɔgɔ ma ko terroriste o preuve tɛ e bolo bon o ye dossier classé sans suite i y'a faamuya b'a la ka e bila bon e ka tila tuguni ka t'i sigi o plateau kelen kan ko fo que se ma se mɔgɔ ka minɛ k'u don kaso de la n'olu ma minɛ k'u don kaso la o b'a yira k'a fɔ ko juges t'u k'u ka baara dɔn ko juges ni faso jugu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo franchement ça a bisé an k'an kuma fɔ cogo dɔn quoi voilà an bɛ baara fɛn fɛn na fo k'an ka sabali fara kan bi ni buwa ka waati tɛ kelen ye dɛ bi ni buwa ka waati tɛ kelen ye la loi c'est pour tout le monde sariya taara bɛɛ de kama wa a taara maliden bɛɛ de kama i kana dan ka fanga dɛmɛ dɛ hali n'i bɛ fanga bɛrɛ de walima n'i bɛ fanga ko de don o don ka t'u ko k'e bɛna dan sago dɔ la walima e bɛna bin dɔ kan ka dɔ ka hakɛ minɛ a la i bɛ taa kaso la dɛ fanga dɛmɛ t'o la dɛ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i y'a faamuya ba la k'a fɔ e bɛ fanga ko i bɛ ka fanga dɛmɛ nka cɛ n'i binna dɔw kan sariya b'a ka baara kɛ dɛ la loi c'est pour tout le monde k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye Ɲangi jo t'a la bi a jo t'a la sini parce que a ye kuma min fɔ kuma juguba don ko kiritigɛlaw ni faso jugu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kiritigɛlaw o ye faso jugu bila niveau dɔ la k'a ka bon hakili ma c'est à dire que o ye faso jugu bonya ka se degré dɔ la a ka a filila quoi voilà ni mɔgɔ filila o tiɲɛ k'a fɔ mais an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ an bolo fila bɛ an kɔ den bɛ bin a tabaga de bolo den bɛ bin a tabaga de bolo ka tila k'a fɔ aw ye mɔgɔ minnu bɔra comment ça s'appelle IBK ka fanga kɔrɔ in na ka na fara an kan u nana fara an kan ka tila ka an ka fanga in lagosi ka Asimi ninnu lagosi k'u buruja ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen f'u ma jamana kɔnɔdenw a kana danaya don u kan 100% dɛ o ye ladilikan ye k'a fɔ aw ye parce que maliyɛn kuma dumani de ka d'u ye o tɛ miiri i y'a faamu kunun ko minnu tɛmɛna a y'a hakili to o yɔrɔ ninnu na mɔgɔ minnu bɔra IBK kɔ ka na fara an kan n'u nana fara an kan ka tila ka nin ɲɛmɔgɔ ninnu lagosi ka kuma jugu bɛɛ lajɛlen f'u ma aw kana da u la 100% dɛ mais n'o bɛ ka faso kɔni dɛmɛ an k'u to yen an kana foyi f'u ma mais k'aw jigi da u kan 100% aw kana sɔn dɛ parce que taafan t'u la u da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ ni hɛrɛ tigɛla dɔrɔn u bɛ sɔn ko bɛɛ ma parce que olu fana bɛ balo nin cogo de la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ minnu bɔra IBK kɔ ka na fara an kan a kana da u la dɛ n bɛ nin kuma fɔ hakilimaw de b'a faamuya n bɛ nin kuma fɔ hakilimaw de b'a faamuya parce que ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tigɛ i la an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi IBK n'a dɛmɛbagaw don an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi IBK n'a dɛmɛbagaw don tɔɔrɔ min bɛ an kan bi IBK n'a dɛmɛbagaw don parce que kunu IBK n'a nɔfɛmɔgɔw tun bɛ nkalon kan mais dɔw ye ala minɛ ka IBK soutenir wari kama u ma miiri u danbe la u ma miiri faso la n'olu nana fara an kan bi a ye faire attention kɛ dɛ parce que u taara yɔrɔ o bɛ ɲagami don ye u taara yɔrɔ o bɛ mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na u taara yɔrɔ o bɛ na ni bɛnbaliya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ faut que bɛɛ de ka faire attention kɛ ni aw bɛ ɲina anw tɛ ɲina dɛ ni aw bɛ ɲina anw tɛ ɲina wa anw tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ten dɛ voilà k'a fɔ aw ye aw minnu b'a la bi o bɛ ka faso dɛmɛ mɔgɔ si m'a fɔ k'o tɛ ka faso dɛmɛ mais a y'aw kɔlɔsi o la mɔgɔ minnu don u ta fan ka ca dɛ mɔgɔ minnu don o bɛ sɔn ko bɛɛ ma vidéo bɛ yen nɔ u bɔra buwa kɔ ka na fara an kan u nana fara an kan u tilala ka bɔ an kɔ k'an buruja u tilala ka segin ka na fara an kan ka tila ka bɔ an kɔ k'an buruja hali Ɲangi ka tagali min filɛ nin ye kaso la burujali don e bɛna sariya ka baara fɔ a ye wa e tɛna sariya ka baara fɔ a ye surtout sariya min ye e dɛmɛ sariya min ye e bali ka taa kaso la mais denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini an bɛ yafa ɲini kɛ an ka juges fɛ u ka petinin bila n'a bɔra nin sen a b'a hakili sigi voilà kaso ka jugu dɛ n'a bɔra nin sen a b'a hakili sigi o tun ye o yɔrɔ ye k'a fɔ an kanubagaw ye aw kana kɛ bɛɛ fɛ aw kana danaya da bɛɛ kan 100% parce que maliyɛn filɛ nin ye a fanba tɛ dɛ caman bɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la o bɛ komi caméléon ne kɔni ne tɛ da IBK mɔgɔ minnu tun bɛ IBK kɔ ka tila ka na fara an kan ne bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara ɲumanw la k'u fɔ mais k'a fɔ n bɛ n jigi da u kan n tɛ sɔn dɛ voilà parce que anw ye marakaw de ye n'an tigɛr'i la an tigɛr'i la de
an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa comment ça s'appelle vers le 3 frontières min ye Mali Burkina Niger o ye fagali da terroriste kan i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle Tamalat dugu in tɔgɔ de ko Tamalat a b'a hakɛ to de u ka dugu ninnu tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ko Tamalat nin jamana saba o ye terroriste bila camancɛ de la bilahi o ye susuli da terroriste kan a ka bon hakili ma terroriste tɔnu minnu tun bɛ yen an y'a bɛɛ faga ka ban Mali Burkina Niger nin sɔrɔdasi ninnu bɛɛ kɛra kelen de ye bi an bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ bɛ ka lakana sabati ɲɔgɔn fɛ an ye fagali da terroriste kan a y'a faamuya b'a la Tamalat a ka bon hakili ma terroriste tɔnu minnu tun bɛ MINUSMA bolo an y'a bɛɛ faga ka ban pewu d'ici le 1er janvier terroriste ko bɛ ban Mali kɔnɔ a y'a sɛbɛn aw ka bila ye d'ici le 1er janvier terroriste ko a bɛ ban Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ terroriste ye tuguni terroriste tɔnu minnu tun bɛ yen i y'a faamuya b'a la Tamalat ani comment ça s'appelle Tambakuru ani Tambalat terroriste tɔnu minnu tun bɛ yen Mali Burkina Niger i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw farala ɲɔgɔn kan quoi terroriste tɔnu ninnu k'u bɛɛ faga ka bɔ yen an b'a fɔ ko alhamdulillah n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa MINUSMA jugu sago in olu kɛra jugu sago ye olu ta tiɲɛna olu barika banna olu kɛra so ye o tɛ se ka ko dilan tuguni MINUSMA yɛrɛ de bɛ ka mugu ci a yɛrɛ la bi MINUSMA yɛrɛ de bɛ ka y'a faamuya b'a la a yɛrɛ ka minɛnw jɛni bi MINUSMA kɛra ko fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara MINUSMA ta tiɲɛna pewu MINUSMA yɛrɛ de i y'a faamuya b'a la mugu ci i y'a faamuya b'a la ka mugu ci a yɛrɛ ka avion na ka sɔrɔ ka n'i jɔ anw da la ko lakanabaliya ko o ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ kosɛbɛ ko terroriste bɛ ka fanga sɔrɔ petiti patata walasa olu tagatɔ min filɛ nin ye ka tɔgɔ tiɲɛ ani mankutu tiɲɛ ani nkalonfin k'o ta ka nɔrɔ Mali la mais an bɛ dugawu de kɛ aw ye Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya MINUSMA ka avion min n'u b'a la ko terroriste de ye mugu ci a la terroriste ma mugu ci a la dɛ terroriste tɛ se ka miseli dilan terroriste tɛ se ka i y'a faamuya b'a la kɛlɛkɛminɛn dilan olu bɛ se ka nin kɛlɛkɛminɛn juguba in sɔrɔ cogo di k'a ci MINUSMA ka avion na la question est là terroriste tɛ kɛlɛkɛminɛn fabriqué o tɛ se ka kɛlɛkɛminɛn san nafa t'u la barika t'u la olu bɛ nin minɛn juguba in bɔ min ka ci MINUSMA ka avion na MINUSMA yɛrɛ de y'a ka avion bombardé kuma fa n'a ba filɛ ka sɔrɔ ka n'u jɔ u ma foyi fɔ dɛ u sɔrɔla ka n'u jɔ u ka communiquéw la ko Mali kɔni ko terroriste bɛ ka fanga sɔrɔ yen bi k'a ka bon hakili ma k'i ma ye k'olu ka avion ko terroriste de y'a bombardé ko b'a yira k'a fɔ minɛn bɛ terroriste bolo ko b'a yira k'a fɔ terroriste bɛ ka fanga sɔrɔ bi k'a ka bon hakili ma olu tagatɔ min filɛ nin ye ko Mali tɛna se ka terroriste ko ban Mali kɔnɔ quoi ko Mali tɛna se ka terroriste faga ko parce que terroriste bɛ ka ko min da olu yɛrɛ kan bi k'a ka bon hakili ma mais n'an bɛ taa an bɛ se nka cɛ walahi aw tɛ to Mali kɔnɔ dɛ walahi bilahi suma walahi aw bɛ Mali bila de diyagoya aw kana dan ka mugu ci aw yɛrɛ la dɛ aw kana dan k'aw yɛrɛ ka camion jeni dɛ aw kana dan ya faamuya b'a la k'aw yɛrɛ ka minɛnw jeni dɛ mais maliyɛnw déterminés don terroriste aw don Mali cibaga aw don maliyɛnw fagabaga aw don ka Mali danbe bɔ a la aw don aw bɛ Mali bila de diyagoya ayiwa u ka avion min n'u b'a la bi ko terroriste de y'a bombardé dɛ maliyɛnw de y'a bombardé dɛ a bɛɛ nkalonfin u yɛrɛ de ye mugu ci u ka avion na ka sɔrɔ ka n'u jɔ i y'a faamuya b'a la ko lakanabaliya ko ɲɔɲalen don Mali kɔnɔ ko terroriste bɛ ka fanga sɔrɔ ka Mali mankutu tiɲɛ k'an ka sɔrɔdasiw ka baara kɛ fu ye ka terroriste lase yɔrɔ min na ka sɔrɔ ma se yen ka fanga don terroriste la ka sɔrɔ terroriste barika banna u bɛɛ sara ka ban walasa olu bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo min na u ka stratégie filɛ u bɛ se ka mɛn Mali kɔnɔ cogo min na nin stratégie de bɛ sen na mais aw bɛɛ sarika aw b'a bila de walahi n ye kali Ala la a bɛ bɔ Mali kɔnɔ dɛ ayiwa k'a fɔ aw ye aw sago Ala sago MINUSMA ka avion ko n ka cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ u yɛrɛ de bɛ ka mugu ci u yɛrɛ la bi u yɛrɛ de bɛ ka u yɛrɛ ka minɛnw jeni bi u yɛrɛ de bɛ k'u yɛrɛ ka minɛnw attaquer bi u kɛra fatɔ de u kunkolo tiɲɛna bugubugu mais n'an bɛ taa an bɛ se aw tɛ to Mali kɔnɔ dɛ bilahi aw bɛ Mali bila an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Abulaye Diop
Abdoulaye Diop fana kunu o taara ɲɔgɔn ye comment ça s'appelle Togo ni ma fili Togo walima Benin. Abdoulaye Diop Mali ministres Burkina ministres Niger ministres bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togo. Abdoulaye Diop ye ko da tubabuw kan a ka bon hakili ma an ka lamɛn dɛ. Wallahi ko Assimi ninnu ka nin fanga in entourage in a bɛɛ de ka ɲi. Assimi ninnu ka nin entourage in n ka cɛ a bɛɛ halaladen. Bilahi Diop ye kuma fɔ Macron ye sɔrɔ bɛɛ kɛ kasi de la. Diop ye gosili da tubabuw kan a ye gosili da ONU kan. N ka cɛ Anthony Guterres Macron wallahi ninnu ye kasi kɛ sɔrɔ a ka bon hakili ma. Ne yɛrɛ ye n dɛn i y'a faamuya b'a la n bɔra n ka so vers comment ça s'appelle 2h du matin. I y'a faamuya b'a la ka taa n tulo madame Macron ka fenêtre la n y'a sɔrɔ a bɛ kasi la a ka bon hakili ma. Musokɔrɔbanin bɛ k'a fɔ k'a ka makun ko nin bɛɛ bɛ ban k'a ka makun ka baara kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la diɲɛ sera niveau min na bi ko Macron k'a lajɛ coopération gagnant-gagnant. Musokɔrɔbanin bɛ k'o fɔ Macron mais ko en tant que Macron ninnu bɛ ka taa nin sira min kan ko bɛɛ kunun na dɛ. Macron muso yɛrɛ de tun bɛ ka Macron ladi. Diop y'u cancan i y'a faamuya b'a la Diop y'u cancan. N taara Macron ka kogo kɔfɛ a ka fenêtre kɔfɛ n y'a sɔrɔ a bɛ kasi la a muso bɛ ka ladi ko diɲɛ kununna bi k'u ka politique changer n'u m'u ka politique changer ko Macron bɛ dɔ kɛ kasi la k'a bɛ dɔ kɛ dusukasi bolo. An ka Diop lamɛn Ala ka barika don nin ɲɛmɔgɔ ninnu na ni ninnu tun ma na a tɛ jɔ ni ninnu tun ma na a tɛ dilan ni ninnu tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ an ye ninnu bila baara fɛn fɛn na bi la u bɛ k'a kɛ fo ka dɔ fara a kan. Abdoulaye Diop non n ko wa ninnu tun bɛ ala n ko ni barika tɛ mɔgɔ la i ka ko foyi Abdoulaye Diop ninnu bɛɛ tun bɛ BK ka gouvernement kɔnɔ mais ɲɛmɔgɔ yɛrɛ barika t'o la o lankolon tun bɛ Faransɛw bolo Faransɛw y'a bila dɔrɔgu feere la parce que ni Faransɛw b'i kɛ ɲɛmɔgɔ o bɛ tila i ka ko bɛɛ de la ka sɔrɔ k'i ta k'i bila fanga la maa mugu talen ka bila maa foroko kɔnɔ o bɛ se ka jamana jɔ wa o tɛ se ka jamana jɔ an ka Diop lamɛn waraba i y'an dusu suma. Le Conseil de sécurité sont aujourd'hui incapables de résoudre les problèmes. Le Conseil de sécurité est bloqué aujourd'hui. Même pour faire un communiqué sur l'attaque du bateau Tombouctou au Mali, qui a fait près d'une 60aine de morts, le Conseil de sécurité a été incapable de trouver un consensus pour faire un communiqué. Vous vous imaginez pas que c'est sur la question de la Palestine qu'il va pouvoir trouver. Donc nous sommes dans une crise du multilatéralisme. Et ce multilatéralisme n'a pas permis de répondre aux défis, par exemple, du Mali, où nous sommes face au terrorisme. On nous propose une opération de maintien de la paix dans une zone où il n'y a pas de paix à maintenir. Pendant 10 ans, on a entretenu la menace. Mais elle n'était pas adaptée. Au Sahel, c'est pareil. La situation en Ukraine, la situation en Palestine, comme je l'ai indiqué, dans tous ces cas, comme Chergui l'a indiqué, nous sommes dans une crise de la gouvernance mondiale qu'il faut revoir pour qu'elle soit plus représentative, plus démocratique, plus juste, plus équitable. Parce qu'on ne peut pas aujourd'hui demander au pays d'avoir la démocratie en interne et que les relations internationales ne soient pas elles-mêmes démocratiques et qu'un groupe réduit, un club de pays puisse diriger le monde en laissant la majorité des forces économiques, sociales, politiques qui ont émergé aujourd'hui. La situation géopolitique mondiale s'est totalement transformée, mais cette réalité n'est pas reflétée. C'est pourquoi le système multilatéral aujourd'hui, qui nous accuse, nous, régime en transition, de ne pas être légitime, mais ce système même n'est pas légitime, parce qu'il ne reflète pas la réalité géopolitique mondiale. Donc nous sommes dans cette crise, mais par rapport à ça aussi, je voudrais avoir un son un peu différent. Parce que beaucoup disent, oui, il faut que l'Afrique soit au Conseil de sécurité, il faut que l'Afrique soit mieux représentée. Ce qui est vrai. Ce qui est vrai, nous constituons 55 pays. Mais moi, je veux mettre l'accent sur le fait que l'Afrique ne doit pas être là en nombre, mais en qualité, en substance. Parce que si nous avons une Afrique qui vient pour être traînée par d'autres puissances, être une chair à canon qui est répartie entre les puissances, non. Si l'Afrique vient, quelle est sa valeur? Quelle voie différente elle apporte? Parce que nous, dans le cas du Mali, on a vu beaucoup de pays africains au Conseil de sécurité ne nous soutiennent pas. Ils n'apportent même pas une approche différente. Ils votent avec nos ennemis, souvent.
Donc je pense que s'il y a une Afrique qui doit avoir la place, il faut que ça soit vraiment une voix différente, mais aussi une voix de plus. Si l'Afrique n'apporte pas son identité dans la gestion des affaires mondiales, je pense que ça ne sert à rien d'être content que l'Afrique est autour de la table, mais elle est autour de la table pour faire quoi? Si elle ne dit pas ce qu'elle doit dire, si elle ne parle pas au nom de nos populations, si elle ne dénonce pas, parce qu'aujourd'hui, certaines de nos organisations sont là pour perpétuer des systèmes néocoloniaux. Ce n'est pas acceptable. Ce n'est pas pour ça qu'on les a établis. Donc je pense que, donc ça c'est le premier point, la double crise multilatérale et aussi l'instrumentalisation de ces organisations internationales, y compris au niveau du Conseil de sécurité ou d'autres organisations. On a vu, la Libye a été attaquée avec une autorisation du Conseil de sécurité des Nations Unies. 10 ans après, on a le problème, ça a déstabilisé tout le pays. Mais Allah doit tellement donc souvent on se demande... attaque à discours fouet kalabara nada mama libita la quoi nimbu toro ka te me fembe kan ko jopo wallahi ni nunu tuma na te jo kwa billahi go Allah muso ni muso saballa furu kono ibe dem barka madu wolo wallahi ni muso saballa furu kono ibe dem fen wolo abeke faso fe job amne nyogon bulu wallahi discours nyama ninda fo chugo ninda ke chugo dambetigi ministre nyuma ako anga baton attaquera ya minye onie har ka communiquer ke ka fo ala ka hine anga mogo la ku daro suma ko ma communiquer ke parce que olu yɛrɛ d'anga mogo fagali bɛ bɛn u ma mais bi an bɛ ka se sɔrɔ mali territoire bɛɛ bɛ ka kɛ anw ta ye ko an ka négocier ko an ka bɛn jo pourquoi ni jɔn de bɛ bɛn joli tɛ suma nɛn kan joli tɛ suma nɛn kan négociation tɛ yen mali territoire bɛɛ de bɛ kɛ an ta ye kafiri ninnu ka baara lajɛ an ka mɔgɔw bɛ faga yan u tɛ communiquer kɛ u tɛ an dɛmɛ pas paga. Mais bi an bɛ ka se sɔrɔ jugu kan ko an ka sabali ko an ka segin kɔfɛ ko an balimaw don n'an balimaw tun don u bɛ marifa ta an kama u tɛ marifa ta an kama dɛ ala ka barika don jopu la tilala k'a fɔ ko fitinɛ min bɛ mali kɔnɔ fitinɛ min bɛ burukina fitinɛ min bɛ nizɛri ko kadafi fagali de wolola nin bɛɛ la olu de taara kadafi faga foyi ma bɔ a la u y'a faga nkalon fana kan u y'a tɔɲɔ fu ko sariya bɛ min. Non ko wallahi an ka ninnu bɛ tubabuw sɔn tigɛ bi la n'o jopu ka nin dusuru in kɔfɛ n bɔra an ka so 2 heures du matin n bɛ se makɔrɔ n ka yɔrɔ la o y'a sɔrɔ 3 heures sera ka taa n tulo ma da a ka fenêtre la n y'a sɔrɔ a bɛ kasi la musokɔrɔba ko k'a ka sabali ko ka politique changer ko solution y'o dɔrɔn de makɔrɔ ka musokɔrɔbani a ko makɔrɔ ma walasa a ka lafiya k'u bɛ politique de changer partenariat gagnant mais k'o to nin sira in kan ko makɔrɔ bɛ dɔ kɛ kasi la dɛ. Afrique kunna de wa foyi t'u lajɔ wa mali ni Putin tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka ni ci ka bi mali kan dɛ n'i binna mali kan satanden Putin b'a bila ka t'i ka jamana ci fura foyi t'a la satanden a b'a fili i ka jamana kan ala jugu kafiri an ka Job ka video wɛrɛ lamɛn a bɛna min da o kan Abdoulaye Job waraba an ka video wɛrɛ lamɛn dɛ n ko ninnu de b'an sɔn sumaya quoi. Dans beaucoup de nos pays, le terrorisme est fabriqué. Si on parle même du Moyen-Orient, le Hamas, si on prend Al-Qaïda, Daesh, la plupart de ces mouvements sont créés par des officines des services de renseignement étrangers, nous le savons. Donc ce n'est pas seulement que des acteurs étatiques, non étatiques, ce sont des acteurs non étatiques instrumentalisés souvent par des États. Même les rébellions dans nos pays, on sait, certains sont fomentés dans des officines, dans des services de renseignement, sur des plateaux de télévision. Donc il y a le rôle de ces forces extérieures qui sont là souvent pour créer l'instabilité. Le terrorisme, c'est une distraction. Parce que vous savez, on ne peut pas lutter contre le terrorisme si on ne sait pas qui est le terroriste, il vient d'où, qui le finance, quelles sont les motivations. Pourquoi on veut nous distraire? Il y a une compétition souvent pour des positions géostratégiques ou pour le contrôle de nos ressources. Donc, il ne faut pas qu'on nous distraie pour dire que bon, c'est djihadiste et tout ça. Il ne faut pas mettre l'accent. Non, ce sont des terroristes. Point final. Donc moi, je crois que ça, c'est important. Mais de dire aussi que les terroristes sont proches de Bamako, c'est un échec, mais... Il n'y a aucun sanctuaire dans la lutte contre le terrorisme. C'est une guerre asymétrique qui fait frapper partout parce qu'un seul individu peut déstabiliser un État. Il y a eu des attentats à Washington, à New York, à Paris, à Londres.
Est-ce que vous avez parlé de la faillite de ces États? Non. Non. Donc moi je crois que aussi il faut vraiment essayer de tempérer le ton. Nous faisons une lutte, nous nous battons, nous faisons des sacrifices. Mais quand Washington est bombardé, personne n'a dit que les États-Unis ont échoué. Merci. Ah, Assimi Ninto n'est placé inate. Kana Nimbo a placé la Nintoi. Han ni segina kana Assimi Kake Mali président Ninto a placé là. Nimbe Moko son soumaya, Nimbe Moko Tusu soumaya, Nimbe Mone bo Mokola, Nimbe, c'est vrai que Nimbe Dimi bo Mokola. Abula job, nko na kumananga chebe sonde. Akuma kahari ya bafulu, kuma kankadi kot. C'est vrai que akuma kankadi kata me ministre beka na kuma ka ken. Ibala kata nebe ka nega flagu signora. Tout aussi français de a fabriqué, kuma fana bafle. Tout aussi chete musote français do. Kuma fana bafle, tout aussi chete musote américain do. Tout aussi chete musote français do. Kuma fana bafle. Job ya be foka bam peu ni mi ma konta be saka min ka ke. Saya do mbalote. Isla na be sa imasra be sa. Tine alade. Now for what is la be for. Abule job. Nanka mani doa jabi. Check ka discours nya la me 1000 fois. Har kanto suno la écouteur bentulo la mbeka la me. Che ni nunu tumana. Billah hantun tel l'affaire. Touranzi, moro muni ya fabriquer, moro muni ya dla, moro muni ba kofe, moro muni ba financer. Aya beda le fait kono. Ba jene ka le fait kono ko sugo ira bela. So togo te kuma mena. Abula job. Non, je suis fier de toi, voilà. Et quand nous donnons de ce qu'on a tout, on crée fait tout quoi. Billah. Tellement que ko jaranye quoi. On dirait qu'un gâteau mena ki jene ki nyimi. Mais ni nyimi malite job. Abula job. Ijonga la seganga ni la me. Go. Aya la me de. Dans beaucoup de nos pays, le terrorisme est fabriqué. Si on parle même du Moyen-Orient, le Hamas, si on prend Al-Qaïda, Daesh, la plupart de ces mouvements sont créés par des officines des services de renseignement étrangers, nous le savons. Donc ce n'est pas seulement que des acteurs étatiques, non étatiques, ce sont des acteurs non étatiques instrumentalisés souvent par des États. Même les rébellions dans nos pays, on sait, certains sont fomentés dans des officines, dans des services de renseignement, sur des plateaux de télévision. Donc il y a le rôle de ces forces extérieures qui sont là souvent pour créer l'instabilité. Le terrorisme, c'est une distraction. Parce que vous savez, on ne peut pas lutter contre le terrorisme si on ne sait pas qui est le terroriste, il vient d'où, qui le finance, quelles sont les motivations. Pourquoi on veut nous distraire? Il y a une compétition souvent pour des positions géostratégiques ou pour le contrôle de nos ressources. Donc, il ne faut pas qu'on nous distraie pour dire que bon, c'est djihadiste et tout ça. Il ne faut pas mettre l'accent. Non, ce sont des terroristes. Point final. Donc moi je crois que ça c'est important. Mais de dire aussi que les terroristes sont proches de Bamako, c'est un échec. Mais go ninda fo chugui. Ni be ça que ni be muro kele atato Roma. Ni be muro kele ason afo. Jopu ninda fo chugui, ninda ke chugui. Mais kati munu kuma kele fe jopu to la. Tori tege ala ta abo de fouiller. I jogo mi abo de fouiller. Ki shikene denka tege. Abula job. Ah! Non, nga tche job pour la kawa kuna wololondo bibi la hidambe keneka. Job pour, c'est que, jamu fin to de ko job pour bi. Kuna wolo, aba keneka bi kuna wolo. Abula job. Ninde ya ke chwe kuta utoroma. Ku kabara kelen ka fuye. Obe komi kofe ka bela kali. Nbu torode. Ni setu mbu bi obe job pour nintege. Ni sebu yebi obe job bo chinya kono abula job go ninde sake quel était marfati doranyo guerre de communication abula job e wa kanni abewa har la haraka obe ka la mebi france tede amerique tede har la haraka utulo dara ninka nimbu shikene dentige nimbu tachien nimbu halaki Nubu magosa, nubu tambe bola. Eka nkuma kanye. Ninka juguni marfaye. Ninka juguni satande. Ninka juguni bomu juguye. Jobu ka nkuma kanye. Abe toro dauka.
har satande te min daw kan Abdoulaye Diop muso ɲuman tɛ ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ den barikama wolo ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ danbetigi wolo ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ den di jamana ma den min bɛ jamana segin a danbe kɔnɔ Abdoulaye Diop on est ensemble an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle min ye Bintou Kamara ministre de l'énergie nka cɛ Mali jɔra ka ban pewu an t'a fɔ ko Mali bɛ jɔ dɛ Mali jɔra ka ban pewu ministre de l'énergie a sɔmina énergie baarakɛlaw la a ye wari d'u ma k'u ka taa gasoil san gasoil min kan ka courant di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma wari dir'u ma gasoil kan ka don Mali kɔnɔ don min na gasoil kan ka don moteur kɔnɔ don min na min ye centrale ye gasoil kan ka bɔ ya faamuya b'a la Benin Togo ninnu ka don Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa vider centrale kɔnɔ don min na muso solila ka taa kɛnɛ kan a kan ka don heure min na a kan ka comment s'appelle ka vider centrale kɔnɔ don min na muso solila ka taa kɛnɛ kan nin de ye ministre ka baara ye ka soli ka taa ye ni baara bɛ ka k'a kɛcogo la walima n'a tɛ ka k'a kɛcogo la a taara sɔrɔ baara tɛ ka k'a kɛcogo la wari fɛn fɛn bɛ d'u ma k'u ka taa gasoil san k'a bila an ka comment s'appelle groupe kɔnɔ a ka courant di maliyɛnden bɛɛ ma énergie baarakɛlaw bɛ k'a bɛɛ suɲa min ye Bintou Kamara ministre de l'énergie a yɛrɛ de wulila ka taa tɛgɛ da ko kisɛ kan ni ala na kira sɔnna min ye énergie ye nka cɛ u bɛna ci de quoi k'a ci ka tila k'a jɔ parce que ministre falen tɛ i y'a faamuya b'a la min ye comme olu si tɛ énergie yɛrɛ baarakɛla yɛrɛ bɛɛ de man ɲi kuma fɔ a n'a ba filɛ depuis ala ka énergie da i y'a faamuya b'a la balima siraw olu de ta taara n kɔrɔmuso den n terimuso den n balimamuso den olu de ta taara bɛɛ zon den a n'i bɛ fɛ o baara ka ɲa Bintou Kamara i b'a bɛɛ de ci énergie k'a bɛɛ ci i y'a faamuya b'a la hali a kogo k'a bɛɛ kari ka bɔ yen mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ k'a bɛɛ bila ka taa lahara i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka mɔgɔ kuraw ta énergie bɛ jɔ nin cogo de la a ye ministre joli bila a ye dɔ bɔ courant tigɛ la cela veut dire que énergie baarakɛla yɛrɛ bɛɛ de man ɲi n'a bɛ fɛ baara ka ɲa a bɛ ninnu bɛɛ de bɔ yen ka na ni mɔgɔ kuraw ye baara bɛ ɲa voici la solution kuma fa n'a ba filɛ solution dilen filɛ aw ma Bintou Kamara ministre de l'énergie n'i bɛ fɛ ka lafiya n'i bɛ fɛ i ka baara ka ɲa i bolo Arasi Balayira filɛ nin ka solution d'i ma mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ énergie la n ye n kali ala la a bɛɛ bɔ yen a si man ɲi a bɛɛ zon a bɛɛ faso kunmasuluden waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan wari tɛ jamana kɔnɔ Asimi bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la k'a ka don énergie la faso kunmasuludenw bɛ k'a bɛɛ suɲa minisiri taara i y'a faamuya la centrale la a y'a sɔrɔ bɛ k'a y'a faamuya la gasoil suɲa minisiri taara centrale la a y'a sɔrɔ i y'a faamuya la énergie baarakɛlaw bɛ ka gasoil suɲa information à la source a y'a sɔrɔ bɛ ka suɲa a solution ye min ye minisiri ko tɛ minisiri falen tɛ minisiri gɛnni tɛ foyi foyi tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ énergie la hali su minnu bɛ lahara i y'a faamuya k'a bɛɛ jɛni k'a bɛɛ ci ka bɔ yen k'a bɛɛ bɔ yen ka na ni mɔgɔ kura ye voici la solution n'an m'o kɛ aw tɛ lafiya baara tɛ ɲɛ aw bolo minisiri kuntigi ka déplacer fajiri fɛ sɔgɔma joona fɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la su fɛ ka taa sɔrɔ i y'a faamuya b'a la gasoil min kan ka vider centrale kɔnɔ gasoil min kan ka don moteur kɔnɔ nka cɛ o bɛ tila sakɛ o b'a tila fila de tilankɛ bɛ don tilankɛ bɛ t'u yɛrɛ bolo u bɛ taa tilankɛ feere ka sɔrɔ ka maliyɛndenw to tirikitɔrɔkɔ la ka courant tigɛ maliyɛndenw na walahi an t'a yafa aw ma ala yɛrɛ tɛna yafa aw ma wa aw tɛ lafiya fo ka diya dugukolo meleke cɛ o cɛ ye mali tɔɲɔ e bɛ kɛ yoko fila ye cɛ o cɛ ye maliyɛnw danbe b'u la fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi cɛ o cɛ bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ a bili kunna e bɛ malo ye i bɛ lebu maliyɛnw bɛ tugu tigɛ i la i bɛ taa kaso la wa énergie taara a sɔrɔ zonden ninnu bɛ k'an ka gasoil bɛɛ suɲa gasoil tɛ ka kɛ moteur kɔnɔ gasoil sankun ye min a tɛ ka kɛ o ye Bintou Kamara ministre de l'énergie Arasi Balayira de l'homme tranquille depuis Paris voici la solution
n'i bɛ fɛ ka lafiya inertie baarakɛla bɛɛ gɛn ka bɔ yen inertie kogo a ci parce que danga de bɛ hali inertie kogo min jɔlen bɛ Bamako ye Badalabugu ye a bɛɛ ci comment ça s'appelle facture bɛ taa sara yɔrɔ min na Badalabugu ye a bɛɛ ci ka bɔ c'est à dire que danga de b'a fɛn bɛɛ kɔ a bɛɛ ci ka bɔ a bɛɛ jeni ka bɔ yen i ka so kuraw jɔ ka mɔgɔ kuraw ta ka sɔrɔ k'i ka baara daminɛ kuma fa n'a ba filɛ a bɛ nin kolonko la ka se Bintu Kamara ma n'a bɛ fɛ ka lafiya inertie baarakɛla bɛɛ a bɛɛ bunte fo lahara a bɛɛ bɔ yen a bɛɛ ala jugu a bɛɛ kafiri a bɛɛ zonde a bɛɛ faso kumasuluden ne y'o de fɔ ni Asimi ma bese kura san mais an filɛ ni Mali kura de kɔnɔ ni Asimi ma bese kura san i y'a faamuya b'a la ka zon dɔw minɛ ka t'u kan tigɛ Bamakɔ suguba la sonyɛni tɛ ban bilahi mais ni zon ɲɛ u y'a faamuya u jɛɲɔgɔnw fagatɔ ye n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma mɔgɔ tɛ sonyɛni kɛ tuguni an bɛ Mali kura kɔnɔ hara minnu bɛ an bɛ k'an jogo tile hara minnu bɛ an bɛ ka nkalon bila bi ka tiɲɛ ta aw minnu bɛ Mali kɔnɔ Asimi kɛrɛfɛ aw bɛɛ to ka siran Asimi ɲɛ Asimi ne tun ye saba minɛ zon kɔgɔlenba saba k'u kan tigɛ bɛɛ ɲɛna walahi ka wari bɛ n bolo suguba la i bɛ taa fɔ Tokiyo avion bɛ da yɔrɔ min na ka segin ka na sɔrɔ yen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Tchad ministre comment ça s'appelle ministre de défense Tchad ministre de défense o don an ye vidéo k'a kan an kanubaga belebeleba minnu b'an lamɛn ni ala ye dɔnniya d'u ma ka hakili d'u ma ni olu de bɛ an bila sira sanga ni waati bɛɛ Français ka communication man ɲi dɛ u y'a faamuya b'a la u taara nkalon ta ka nɔrɔ Tchad ministre de défense la a ye binna muso kan a y'a kɛ ta janfa don anw tun t'o kalama an fana nana segin yan ka Tchad ministre de défense k'a canca i y'a faamuya b'a la an ka mɔgɔba minnu bɛ baara kɛ dibi la an ka conseil olu ye an wele balayira Tchad ministre de défense maa ɲɛnama don fasoden ɲuman don i y'a faamuya b'a la Afiriki kanubaga don a tun bɛ fɛ ka i y'a faamuya b'a la Asimi de ladege a tun bɛ fɛ ka Ibrahim Traoré de ladege a tun bɛ fɛ ka Abdramane Tchani de ladege Faransi sɔmina min kɛ o ye muso bila la ale fana tɛ dɔn Tchad ministre de défense ale fana tɛ dɔn ale fana tɛ n fara ale fana t'o dɔn kɔ ale fana ɲɛ tana de muso o y'a janfa de a tun bɛ fɛ ka Tchad de segin a danbe kɔnɔ a tun bɛ fɛ ka Faransi sɔrɔdasiw de gɛn ka bɔ Tchad kɔnɔ a tun bɛ fɛ Faransi sɔrɔdasiw minnu gɛntɔla filɛ ka bɔ Mali la ka bɔ Burkina ka bɔ Niger i y'a faamuya b'a la a tun bɛ fɛ k'olu de gɛn u kana na Tchad o ka taa u ka jamana kɔnɔ Macron kɔnɔna fililen i y'a faamuya b'a la a ye lagalagatɔ den Idrisi Déby denkɛ min bɛ fanga la sa o lagalagatɔ den a y'o su k'u ka muso bila cɛ la ministre de défense k'u ka muso bila la o ye muso bila la ka tila k'a filmer i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka mankutu tiɲɛ n'a bɔra place la Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka taa Tchad n'a bɔra a place la comment ça s'appelle Tchad sɔrɔdasiw Faransi bɛ se k'u manipuler k'u bila Mali contrôle la kuma fɔ a na b'a filɛ o cɛ mago sa ka muso bila a la ka sɔrɔ k'a filmer ka sɔrɔ ka mankutu tiɲɛ ka danbe bɔ a la an ka soutien b'i ye an ka dɛmɛ b'i ye wa an b'i fɛ fɔ lahara Tchad ministre de défense min n'o ye muso bila a la fasoden ɲuman don Tchad tɛ dɛ a bɛ Afiriki de fɛ a tun bɛ fɛ ka Asimi ladege a tun bɛ fɛ ka kɛ Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye a tun bɛ fɛ ka kɛ Abdramane Tchani de ɲɔgɔn ye a ko k'a tɛ Faransi fɛ bi a tɛ Faransi fɛ sini Faransi sɔrɔdasiw n'u bɛ t'u ka jamana kɔnɔ ka t'u ka jamana kɔnɔ Tchad tɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko cɛ bɛna kɛ Asimi ɲɔgɔn ye o ye muso bila la ka danbe bɔ a la an b'a ɲini Tchadien bɛɛ fɛ a ye cɛ in dɛmɛ dɛ an b'a ɲini Tchadien bɛɛ fɛ ka ɲini Africain bɛɛ fɛ Tchad ministre de défense min démissionnera a tun bɛ fɛ ka Tchad de segin a danbe kɔnɔ a tun bɛ fɛ ka Afiriki kɛ Afiriki de ye o man di tubabuw ye o ye muso jɛman dɔ su ka bila la masa wa o jogo de filɛ nin ye dɛ IBK ninnu wo Ghana président ninnu wo Bazoum ninnu wo i y'a faamuya b'a la Macky Sall ninnu wo i y'a faamuya b'a la a bɛɛ lahara de b'u bolo o bɛ nin de kɛ i bɛ sɔrɔ ka sa u ka jɔnya la o bɛ président fɛn fɛn sigi an kun na n'a bɛ kɛ gouverneur de ye u ye muso bila bɛɛ la k'a bɛɛ mankutu tiɲɛ i bɛ sɔn an ta ma wolo an bɛ julankolon bila
Tchad ministre de défense a ko k'a tɛ sɔn o ta ma bi a tɛ sɔn o ta ma bi Tchad danbe ka bon ni fɛn bɛɛ n'u b'a julankolon bila u k'a bila mais ale tɛ Tchadien labila mɔgɔ si a tɛ Mali labila i y'a faamuya b'a la a tɛ Burkina labila a tɛ Niger labila ale tɛ Tchad sɔrɔsiw su k'u bila Mali la ale tɛ Tchad sɔrɔsiw su k'u bila Niger la ale tɛ Tchad sɔrɔsiw su k'u bila et wa Faransi sɔrɔsiw sen tɛ don Tchad kɔnɔ a tun b'o kɛlɛ de la u y'a dɔn ko den ɲuman don u y'a dɔn ko faso halaladen don u y'a dɔn ko danbetigi don u ye cɛ mago sa jɔn de kan ka cɛ tugu sisan la population la jeunesse consciente jɔn de kan ka cɛ dɛmɛ sisan non tubabu man ɲi dɛ n'an ko aw ma k'u man ɲi a dɔ tɛ ɲɛ bon n'u tun ye Asimi ninnu natɔla ye o tun b'olu fana mago sa tan n'u tun y'a dɔn ko Asimi ninnu bɛ kɛ tan u tun b'u bɛɛ faga nin cɛ in o ye nin natɔla ye i m'a ye u ka sɔrɔsiw bɔtɔ Mali kɔnɔ kɔnɔnafili sugu bɛɛ tun b'u kan u ka sɔrɔsiw bɔtɔ Burkina kɔnɔnafili u tun t'u ka sɔrɔsiw bila yɔrɔ dɔn parce que wari t'u bolo k'u ka sɔrɔsiw financer u bɛ kɛlɛ de wuli wali jamana na k'u ka sɔrɔsiw bila olu ka balo ye wari bɛ ta o ni kɛsi kɔnɔ k'u ka sɔrɔsiw balo parce que o yɛrɛ tɛ se k'u ka sɔrɔsiw financer u bɛ t'u bila wali jamana de ka kɛlɛ wuli wali jamana kɔnɔ ka t'u ka sɔrɔsiw bila ye Tchad ministre de ko k'u tɛ don ale ka jamana kɔnɔ parce que Mali y'olu balimaw de Burkina olu balimaw de Niger ye olu balimaw de Faransi sɔrɔsiw b'u kun n'u kala de ta ka n'u ka jamana kɔnɔ Macron ye Tchad lagalagatɔ den i m'a ye don min na cɛ julankolon bɛ bila n ko petinin tun bɛ yan de ni u ka général de filɛ nin ye ministre de défense ni lankolon bɛ bila don min na a filɛ lagasa in filɛ nin ye Macron kɛrɛfɛ Macron y'a wele ka na k'u ka mun kɛ u k'a bila walima kana bila petinin ma se ka Macron sɔsɔ parce que ale yɛrɛ de y'a fa faga nin bɛ sa jɔndenya la filɛ Macron ye nin wele ka na n'an ma nin ministre de défense bɔ yen a bɛ Faransi mako sa parce que ni Faransi tɛ Tchad o tɛ Mali la o tɛ fɛ o ye Faransi kɛlen su ye a ye jugusagoden in wele ka na k'a ka bila petinin ko k'a ka bila parce que nin seko t'a la u ye nin yɛrɛ de bila k'a ka fa faga u b'a kɛ président ye o dossier bɛɛ lajɛlen bɛ tubabu bolo u y'a yɛrɛ de bila k'a ka mugu ca fa la k'a fa faga nin bɛ sa jɔndenya la o filɛ nin k'a ka ministre de défense ka mankutu tiɲɛ nin cogo de la parce que cɛ tun bɛ Afiriki fɛ de a tun bɛ Tchad fɛ Faransi nɛgɛ tun t'a la tuguni o y'a danbe bɔ a la mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de fɛn bɛ yɛlɛ Faransi la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ ɲɛ kali Ala la o ye tɔɲɔli min ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ o ye tɔɲɔ min da hadamadenw kan ni Faransi ma kɛ ye ko fila ye k'a fɔ ne ma ko tu ɲa mɔgɔden tagatɔ filɛ nin parce que hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ race balayira de l'homme tranquille depuis Paris o ye cɛ mankutu cɛ nin cogo de la a ma mɛn a ma bɔ a b'a faso fɛ o ye muso bila la ka danbe bɔ a la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que n ka heure kana ta n tɛgɛ ma Buba Fanɛ n y'a fɔ aw ye ko Buba Fanɛ kɛra fatɔ de mɔgɔw ma da n ka kumakan na dɛ an ka jan ka Buba Fanɛ lamɛn ne y'a fɔ aw ye race balayira de l'homme tranquille depuis Paris n'an y'a fɔ n ka cɛ wulibali don dɛ Buba Fanɛ kɛra fatɔ ye a ye Buba Fanɛ lamɛn Buba Fanɛ de Buba Sumaworo a kɛra fatɔ ye ne ye mun téléphone sugu ye cɛ téléphone ko yɛrɛ de bɛ n na sisan quoi walahi téléphone ko de bɛ n na sisan quoi a ye Buba Fanɛ lamɛn fɔ tubabu ɲɛna n'u ma ko bɔ vidéoman ninnu ka ko la n'u ma ko bɔ je vais me suicider n y'o de kɛ n ka plainte n y'o de f'u ye dɛ o de la n ka plainte taara très au sérieux parce que n'olu ma ne faga ne bɛ n yɛrɛ faga wa ne ye n yɛrɛ faga le monde va porter du doigt sur les autorités françaises le monde va accuser les autorités françaises d'avoir laissé un innocent se tuer parce qu'il est agressé, il est offensé. Donc il a perdu la tête. J'ai perdu la tête. Ama fili fari dunana. Nkulo ere mai fari dunana. Nye fato de. Ayi nkulo be nyagami. Aka fane ni bane ni nkulo dim blana nye fato e. Voilà, ni tuabu ma fin bola me ashidi ta men yere fa. Saraga de nu. Aw na wi. Buba fane papier ta bulu. Malita ka papier di mable. Mali baka papier boshila. Ako mbala joa. Abet. Ako ko ne bɛ ka ko min d'a kan an bɛ ka ko min d'a kan
ko ni faransi autorité ma anw minɛ ko ka anw don kaso la k'ale bɛ juru da kan na ko k'a yɛrɛ faga ne m'a fɔ ko buba fana ka ko banna ras balayera de l'homme tranquille depuis Paris nɔrɔ ju la ni nɔrɔ ju la i bɛ ju feere fo ka dɛsɛ n tɛ buru buba fana ye fa don ale la ale kɛra jugu sago ye n'ala ma fara k'a b'a yɛrɛ faga e ni ala n'a ka cɛ faransi bɛ mɔgɔ minɛ ten de k'u don kaso la mɔgɔ bɛ minɛ ten de k'u don kaso la a ko a taara plainte don ko ka tila ko k'a fɔ polisiw ye n'u ma anw minɛ anw minnu bɛ yan k'anw don kaso la a k'an bɛ anw de parce que ne kelen de bɛ ka canca faransi yan ne kelen de bɛ ka ne ɲɛ tɛ vidéo mani wɛrɛ la min bɛ ka a ko ni faransi m'anw minɛ k'a b'a yɛrɛ faga cɛ ka ko banna pewu a kɛra jugu sago ye ne m'a fɔ dɛ a y'a lamɛn dɛ ne y'a fɔ depuis kunun ko cɛ n ye sanfɛ n ye kulisi bɔ a la ka duloki bɔ a la a kɛra jugu sago ye a y'a lamɛn dɛ a bɛ tan donc il faut tubabu ɲɛna n'u ma ko bɔ vidéoman ninnu ka ko la n'u ma ko bɔ je vais me suicider n y'o de kɛ n ka plainte n y'o de f'u ye olu la n ka plainte taara très au sérieux parce que n'olu ma ne faga ne bɛ n yɛrɛ faga wa ne ye n yɛrɛ faga le monde va porter du doigt sur les autorités françaises. Le monde va accuser les autorités françaises d'avoir laissé un innocent se tuer. Parce qu'il est agressé, il est offensé. Donc il a perdu la tête. J'ai perdu la tête. Ama file fare dunana. Nkolo ere mai fare dunana. Nye fato di. Ayin nkolo benyagani. Aka fane ni bane ni nkolo dim blana enge fato e. Voilà. Ni tuwabu ma fin bola me ashidi ta men yere fa. Voilà. Saraga denu no. N'abalmo. Nambe tambe se bara bana pe makle la folo de bela mbe kodi ka garanke mamida ba wolo ka jugu sago den ni sara be comme wulu sara e mana sa fo fola ki sara parce que na fama ye e wololi la kanada ki ra faga de ire nyimi pa parata la e wa masite ta kasola ya masite ta kasola ikme e boloko ya nye fendi mali de ya e boloko ya nye mali de kata world juju maka ote yante ya faamuya i ka kɛwale de b'i lata kaso la e bɛ ka Asimi fa nɛni ka Asimi ba nɛni k'i sigi président kunturu ka fɔ olu ma ko bilakoro an ka sigi k'e lajɛ k'anw ka ɲɛmɔgɔw burujatɔ lajɛ ko anw ka minɛ ka don kaso la u t'an don kaso la dɛ o b'an bila poste de kɔnɔ dangaden danga safinɛ kunba ka dɔ fɔ mɔgɔw ma ça fait mal ka mɔgɔw buruja ça fait mal tellement k'an bɛ ka Buba Fane ku tigɛ daba ye bi sunɔgɔ ta ye k'ale b'a yɛrɛ faga n'anw ma minɛ cela veut dire k'an b'a nin kan an bɛ ka kuma minnu faamu a bɛ ka tɔɔrɔ fo k'a tɔɔrɔ a bɛ a ka ala deli ye bi anw bɛɛ ka taa kaso la n'anw taara kaso la mɔgɔ tɛ sɔrɔ yan tuguni min b'a fa n'a ba nɛni mɔgɔ tɛ sɔrɔ yan tuguni min b'a buruja o la ale bɛ lafiya ale bɛ to ka Asimi ninnu buruja n'i ye kelen fɔ Asimi ninnu an bɛ tan fɔ i ma ni Asimi ninnu dɔgɔya an b'i ku tigɛ ni kaso tɛ dɛ hali k'an to faransi kaso la n'i ye dɔ fɔ Asimi ninnu ma n'an m'an to kaso la ka video k'i kan u b'a jira k'a fɔ ko aya lagasa ala jugu bɔnɛma wolo jugu sago faso kumasulu den baso kumasulu den an ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka nɛni e fɛ yan e bilakoro nɛni dɔrɔn ko k'an don kaso la o tuma faransi nana tɛ sabali kana tafu ta i ka musokɔrɔba la parce que sisan juge ninnu ye sariya ta nin bɛɛ kama nɛni ninnu an b'olu dabila quoi an juge ninnu ye sariya i tɛ sabali n'i ye dɔ fɔ Asimi ma an bɛ dɔ f'i ma an ka lamɛn ne y'a fɔ n ko kunkolo tiɲɛna o mɔgɔ ma da ne la a tɛ nin ka na sɛbɛntiya bi k'a b'a yɛrɛ faga. aw bɛ na n kunkolo bɛ fɔ tubabu ɲɛna n'u ma ko bɔ vidéoman ninnu ka ko la n'u ma ko bɔ je vais me suicider n y'o de kɛ n ka plainte n y'o de f'u ye dɛ olu la n ka plainte taara très au sérieux parce que n'olu ma ne faga ne bɛ n yɛrɛ faga wa ne ye n yɛrɛ faga le monde va porter du doigt sur les autorités françaises. Le monde va accuser les autorités françaises d'avoir laissé un innocent se tuer. Parce qu'il est agressé, il est offensé. Donc il a perdu la tête. J'ai perdu la tête. Ama file fare dunana. Nkolo ere mai fare dunana. Nye fato di. Ayin nkolo benyagani. Aka fane ni bani. E ma fo yala folo. Amada mine folo. Kele mada mine folo. Ambe tanye doni de. Wallahi ni Asimi to ambe kodi ka garanke mambida bagolo. Danga den ku b'i yɛrɛ faga kana dan k'i yɛrɛ faga dɛ i yɛrɛ tobi an b'i ku tigɛ yan batara den jugu sago den e ba bɛ sa bi i tɛ se ka taa kun da fɛn dɔnbali den lagasa mɔgɔ minnu ye buwa dɛmɛ bɛɛ y'u makun kilaba Sidiki Jabate ninnu e b'o y'u ka faso kɛlɛ bi Gimba ninnu
mais comme e de ko ko be se skola e be sa français jondenya la ya nationalité o kana danga nationalité di ma de o ki ke français présent anga mumbola nationalité français tugu be olu te bara la o be kasi kenama papier te sans papier ou be ya war bu kun ka tɛmɛ papier tugu kan français kɔnɔ ya duwawu ni barika de fɔra papier tɛ 10 ans dira ma nin dire ma i kɛlen fatɔ ye nin ko ni français y'a dɔn k'i ta tiɲɛna de i kɛra fatɔ ye waati min na o bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn de ma français y'a dɔn k'a fɔ i kunkolo tiɲɛna ye parce que u taara n'i ye dɔgɔtɔrɔso la u ɲɛ b'a la i kɛra fatɔ i kunkolo tɛ yen o ye sɛbɛn de ma parce que e tɛ se ka ci ka ci tuguni ni a ye nin kuma lamɛn dɛ ni français y'a dɔn k'a fɔ i kɛra juguw sago ye i kɛra fatɔ ye i y'a faamuya i tɛ se ka ci ka ci tuguni i kɛra banabagatɔ ye o bɛ papier d'i ma yan i bɛ papier sɔrɔ nɔgɔya la o taara ne ye n ka cɛ fatɔ furakɛyɔrɔ la i y'a dɔn k'a fɔ i kunkolo tɛ yen o ye papier d'i ma parce que i tɛ se ka baara kɛ tuguni i tɛ se ka ci ka ci i tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i kɛra fatɔ ye c'est normal o t'an don kaso la dɛ o b'an bila o poche de kɔnɔ lakasa hakɛto bɛ kuma kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se